Alisa tenza waten ale ku kibarew ye wulikajɔ min kɛra kunungo kabini o bɔra la wolomasiri tabaw u ma mugu wɛrɛ ci yɔrɔ in na nka an ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ jamana caman ka mɔgɔw de tun bɛ baara la damanda ninnu na o damandaw kɔni sa amara olu bɛ ka vide dɛ on sont parti nka bɛɛ bɛ ka taa Algérie de fɛ a ko ma nɔgɔn dɛ dɔw kɔni sera ka don nka bɛɛ ma se ka don an na kibaruya di o kan. Ministri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale tun bɛ bilakaw fɛ yen bila ale baara min kɛra yen fana an bɛna an da don la sanji ale fana bɛ ka na maaw kan ka hakili to u yɛrɛ la kɔkan kibaruyaw la sa laginɛkaw fɛ yen kiiri min kun kɛra dadisi n'a tɔw fɛ yen sa e k'o ma bila o si kaso la sa wa kiiri jaabi kɔni min ye parike juge kɔni u tugura olu ka jugement mɔgɔw min ye tribunal ye u tugura ale ka hakilinaw kɔ o min bɔr'o la n'aw da tulo ka farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la sa ko aigle kan ka jouer a septembre kalo tile 6 a n'a tile 10 u bɛ taga jouer Afrique du Sud tuguni entraîneur tɛ yen équipe tɛ yen fédération tɛ yen foyi tɛ yen n'an jala an tɛna taa jouer sa a kɔni ko filɛ nin ye Jeux olympiques kɛnɛ fana kan minnu bɛ se olu bɛ ka gagner Allemagne bɔra sisan ka Zambie minɛ ka 1-0 ko la muso ballontan na an y'a ye k'a fɔ nɔɔni o fana tun bɛ senna bi tuguni min mana sɔrɔ o la an na o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka kɛ ni waati a n'a cogoya ye. An y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko kunungo min ye Mali wolomasiri tabaw ye olu ye wulikajɔ kɛ Tenza Watenkaw fɛ yen wulikajɔ min senfɛ kɔni mugujugu 15 min ye pankuru ye olu de y'o kɛru dugu in ale kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen kun kɛ kun ye yɔrɔ minnu ye a y'o yɔrɔw sɔrɔ o ye bamanciwale ni jugawale kɛbaaw daga yɔrɔ min bɛ dugu in kɔnɔna na nka waleya in kɛlen kɔfɛ sa an y'a ye k'a fɔ amara ja minnu bɛ bolo maa caman bɛ nin waati na olu kɔni ye u sigiyɔrɔw bila denmisɛnninlaka minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ damanda ninnu na u bɛɛ lajɛlen bɛ k'u kunda Algérie de kan u bɛna se ka bɔ wa u tɛna se ka bɔ wa maa tɛ se ka kɛ Ala ye k'a dɔn u kɔni caman b'a dɔn n'i yɛrɛ ye jama in ye i b'a dɔn k'a fɔ ko in a ma nɔgɔn kɛba nin de ye Tenza ye dɛ Tenza de filɛ nin ye tan nin denmisɛnnin ninnu de bɛ baara kɛ damanda la olu fana ko k'u talen don n'i ye garamu mun bɔ sigiyɔrɔma la sisan ni 10 don segin bɛ di terroriste ma 2 i yɛrɛ ta ye i sɔnna o don i ma sɔn o don wa ni sanu tununa fana ɲininkali tɛ yen dɛ k'a tununa o y'o bannen de i tɛ taa foyi fɔ ma e bɛ t'o fɔ jɔnni ye wa yen fana i dontɔ yen fana musaka mun bɛ sara fɛn fɛn bɛ kɛ mobili min na nin ye a bɛɛ lajɛlen ye bamanciwale ni jugawale kɛbaaw ta ye jagoya sariya min sigilen don u dala ye dumuni ni fɛn fɛn bɛ san olu de bɛ don n'a ye olu de b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ dɔw kɔni sera k'u jija nin gɛlɛya in waati in kɔnɔna na ka se ka don Algérie video in fan filanan a bɛ tali kɛ o de la nin y'u taatɔ de ye ta ka bɔ Tenza Waten dugu kɔnɔna na sabula u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko a ko ma nɔgɔn maa caman de bɛ yen olu ye degun sɔrɔ i ɲɛ bɛ nin jamaba fɛn fɛn la nin bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ damanda la maa minnu bɛ k'a fɔ ko mugu cira damandala mɔgɔw la yan yɔrɔ in nin ye Algérie yɛrɛ dugu Tenza fanfɛla ye minnu sera ka don n'u donna olu fana u ma se ka taa yɔrɔ jan na fɔlɔ u kɔni sigilen don ka kɔnɔli kɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛna se ka sira sɔrɔ cogo min ka se ka taga ka bɔ yan fana
ka taga Algérie fana fan wɛrɛw la fan minnu bɛ yen ni olu dɔɔnin don kosɛbɛ ni mɔgɔw bɛ se ka taga ka mobili sɔrɔ i yɛrɛ ka bɔ ka taga o fanw fana o labɛnw fana bɛ sen na donc nin ye mugu cilen kɔfɛ maaw ye duuru don fiɲɛ na k'u yɛrɛ ɲini u yɛrɛ ɲinitɔ o de filɛ nin ye tan minnu sera ka frontière tigɛ olu filɛ nin Algérie tɛnza kɔnɔna na an ye minnu yira u la olu bɛ ka frontière magɛ a ko kɔni bɛ tan parce que madala ni Algérie bɛna sɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ka don a ka dugu kɔnɔ fana parce que baara in a ko ma nɔgɔn kosɛbɛ nin waati in na nka an ka mɔgɔw sɔrɔdasiw muguci min kɛra a kɛkun tun ye min ye o laɲini bɛ ka sabati nka dugu in tɛnza watɛni a bɛna na minɛ fo minɛcogo ɲumanba a bɛna na minɛ fo wasaba a bɛna na minɛ ka mara ka tila ka taga préfet n'a sous-préfet sigi i ko Kidali kɛra cogo min baara min kɛra kunu o kɛkun kun ye u kana se k'a fɔ k'u b'u dili don k'u hakili latigɛ k'a fɔ ko nin y'a ko bɛɛ lajɛlen bannen Amara e yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na e ko e bɛ tu de ka di e ni tu tɛ est-ce que tu bi yan donc nin de ye tɛnza watɛni kɛcogo ye donc sɔrɔdasiw u ye labɛn kunfɔlɔ min kɛ u ni Burkina sɔrɔdasiw olu de y'o kɛ a dɔw kɛra ni drone ye a kɛra ni avion de chasse ye ani migiw olu ye gosili min kɛ kunu o ye 15 ye a kun kɛra yɔrɔ yɔrɔ kama a y'o bɛɛ sɔrɔ nin denmisɛnnin minnu filɛ nin ye u ko mugu kisɛ ma se olu si ma ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ sanu dɛgɛ ninnu kɔlɔsi olu ka yɔrɔw ko olu de cira denmisɛnnin ninnu ko fana ko olu minnu yɛrɛ bɛ dugu in kɔnɔ wale in bɛ kɛ tuma min o y'a sɔrɔ olu caman nana dugu kɔnɔna na ka damanda yɛrɛ bila k'i b'a fɔ ko a ko labɛnnen kun don fana maintenant maa minnu bɛ yen ni a y'olu sɔrɔ o ye maa bɛ yen ni e bɛ terroriste ninnu ka ci la i bɛ ka kow ɲɛnabɔ e de n'u bɛ ɲɔgɔn bolo su ani tile n'u ko min e ko o dɔw yɛrɛ ko petinin kelen ko mun b'olu gosi dɛ ko mugu in binna olu de kan parce que n'olu taara sisan sanu minnu bɛ buru ani fɛn minnu bɛ to yen mɔgɔ minnu fana bɛna na olu ta dɛ ko in kɛra k'olu de to yen parce que n'i ye mobiliw jɔ cogo ye i bɛ benzi minnu ye drone ka gosili ninnu jiginna drone benzi minnu kan i b'a dɔn k'a fɔ ko olu de ka benzi don parce que a falen don minɛn na terroriste bɛ minɛn kɛ cogo min na benzi kɔnɔ i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko o de don donc ninnu caman ye laseli kɛ bi parce que connexion fana tigɛra État y'a lawula kama ka connexion tigɛ pour que baara fana ka se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ in na an b'a fɔ cogo min na ko communication kɛlɛ don anw bɛ kibaruya mun di sɔrɔdasiw fana ka o communication fana kɛlɛ fana bɛ yen parce que mɔgɔ min mana i ka message fana sɔrɔ k'o bila a fana ka écoute kan a fana b'a sigi k'i lamɛn de donc tɛnza gosilimakɛ bi depuis dugu jɛra nka baara min bɛ yen maa minnu sen bɛ u se b'u sen na olu bɛ ka dugu bila parce que caman yɛrɛ ko denmisɛnnin caman i b'a dɔn ko Tchad mɔgɔw denmisɛnninw b'a la Sudan denmisɛnninw b'a la Niger b'a la Nigeria b'a la Burkina b'a la Mali yɛrɛ kɔni kuma tɛ o fɛn fɛn bɛ se damanda baara la a bɛɛ de b'a la nka gɛlɛya min b'a la u y'o de fɔ u ko k'olu kɔni olu bɛ Ala barikada parce que mugu ninnu bɛ ci tuma min o y'a sɔrɔ olu bɔra pewu damanda la ka na so k'i b'a fɔ ko kibaruya fɔra ninnu k'olu kɔni ye sisi de bɔtɔ ye et puis n'olu bɛ na fana olu n'u ka minɛnw bɛɛ de bɛ na i mana na sisan fana i t'a dɔn n'i bɛ gɛn a bɛ f'i ɲɛna ko bɔ k'e ka taa k'i tɛ taa damanda la tuguni parce que n'u sigar'i la fana k'a fɔ k'i bɛ ko sugu dɔ kɛ fana i tɛ se ka to yen donc aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ye Algérie de ye nin fa in ye Algérie de ye donc denmisɛnnin dɔw sera ka nin tigɛ olu de sera ka kibaruyaw da an ma ka fɛn dɔw ɲɛfɔ an ye baara min bɛ sen na bi an kɔni bɛ dugawu kɛ armée kɔni u bɛna min kɛ sisan Amara anw t'o dɔn dɛ Keba an t'a fɔ ko mugu ci banna an t'a fɔ ko fɛn wɛrɛ kɛra mais min fɔra an ye tɛnza kɔni Mali autorité bɛ don tɛnza kɔnɔ tile 2 in na Mali drapeau a bɛ turu tɛnza kɔnɔ tile 2 in na ɲɛ bɛ sɔrɔ ko in na fo ka wasa sɔrɔ ala ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan donc an bɛ dugawu kɛ min ye o baara ye
ala ka o ɲɛ ka d'an ma. An tɛ segin an ka sanjiko la sa wa? Sanjiko in o ji b'a anw jɛ dɔɔni. An bɛ segin ka na sa Bamakɔ yan. N'an nana Bamakɔ an bɛ taa Bafulabe. Bafulabekaw olu y'a yira k'a fɔ ko ala ko tiɲɛ sanji don togo bɛ ka ɲɛ u fɛ yen kosɛbɛ. Nka u ka dugu dɔ bɛ yen ni o ye Ɲanbiya ye. Olu kɔni ye milimètre 80 sɔrɔ san na. O kɔrɔ ko ji sigilen don forow kɔnɔna na yen. Cercle yɛrɛ kɔnɔna fana na sɛnɛkɛlaw kun jɔrɔlen don fɛn o fɛn na sisan a bɛ ka kɛ jɔrɔna y'u bolo. N'u kun ko san tɛ ka na, san bɛ ka kɛ i ko maloforow kɔnɔna sanji de ye. Ɲɛmaa minnu bɛ sɛnɛko kunna ye u y'a yira k'a fɔ ko k'olu jɔrɔlen. Waati tɔw la olu bɛ utukalo tile 20 de kɔnɔ ka danni kɛ ko sen kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ji sigilen don foro caman na dɛ, wa ji yɛrɛ tɔnnen don yɔrɔ caman na. Donc minisiriso min fana bɛ transport kunna ale ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la nin waati in na min ye sanji ye a bɛna na caya. A cayali fana na maaw bɛ se ka fɛɛrɛ minnu tigɛ fana u y'o fana dan tigɛ yaasa bɛɛ bɛ se ka i yɛrɛ kɔlɔsi cogo min. O sanjiko hukumu kɔnɔna na Bilakaw fɛ yen nin kalo in tile 22 a n'a tile 26 ntɛnɛn ani juma san min jiginna bila a ye tiɲɛni kɛ. Minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna n'o ye médecin colonel Assa Bajalo Ture ale ka fara ministre commissaire à la sécurité alimentaire kan n'o yɛrɛ Radwan Ag Ali Mohamed Ali ye. Olu ni CNT kɛnɛya bolofara min bɛ yen commission min bɛ yen o ɲɛma n'o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye ka fara Segu gouverneur kan ani Segu maaba caman kunun ko olu tun bɛ Bilakaw fɛ yen. U taara lakɔlɔsili kɛ ka dugu bɛɛ lajɛlen munumunu. U tilalen kɔ o la tuma min donbolo tun b'u bolo ka di duguladen ninnu ma. Baasiw minɛn wɛrɛw ka taa se da dumunifɛnw ma. Musow yɛrɛ ni denmisɛnw ni npogotigiw olu bɛ se ka sutura cogo min na. U y'a yira sa ko kunun wulikajɔ in sen fɛ gouvernement ye sefa wari miliyɔn 230 o de don Bilakaw fɛ yen yaasa dɛmɛ bɛ se ka d'u ma cogo min. Wari mugu o bɛ a la, balo bɛ a la, dɛmɛ minɛnw olu fana caman bɛ a la. Kɛnɛ ka ɲi Guwa 876 o de kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ n'o ye Guwa ye du ye. O kɛra yɔrɔ minnu fana na bila fana maa 9,731 olu de ye degun sɔrɔ. Musow olu ye maa 7,533 ye. Min ye denmisɛnw ye olu ye maa 7,068 ye. So minnu bɛ yen n'o o so bɛnna o so 1,930 ye. Du min bɛ yen n'o olu du karila ka bin n'o olu kɔni cira pewu o ye du 1,587 ye. Olu kɔni ji olu bɛɛ lajɛlen ci. Baarakɛyɔrɔba minnu bɛ yen o caman olu tiɲɛna. Dɔgɔtɔrɔso bɛ o la, min ye musojigisow bɛ o la, matɔrɔniw ka yɔrɔ bɛ o la, fo ka taa se bila musow olu kɛlen don ka tɔnjɛkulu minnu sigi ka taa fara Save the Children ninnu kan sa olu ka magasinw n'u bɛ balo mara yɔrɔ minnu na. Musow ka kɛnɛyasow olu bɛɛ lajɛlen ko o bɛɛ lajɛlen kɔni ji ye tiɲɛni kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Pharmaciw, groupe électrogènes min ye maa minnu bɛ se ka dɛmɛ ta ka d'u ma n'o ye baɲumankɛtɔn Save the Children mɔgɔw ye olu ka balo mara yɔrɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ji ye ninnu ka balo bɛɛ dun. Tile 3 waleya in kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ sa min ye musojigisow ye olu sera ka baara daminɛ. Dɔgɔtɔrɔso fana kɔnɔna na baara sera ka daminɛ yen. O y'a to dɔgɔtɔrɔw kun ye maaw cɛli min kɛ ka taga préfet fɛ yen. O ko kɔni o dɔ bɔra o jama na. Maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ olu kɔni kun taara bila ekɔliso dɔw kɔnɔ. Dɔw fana kun bilara mɔgɔw fɛ yen. PAM ni ale bɛ yan ale ka ɲɛmaa min bɛ yen ale ko fo dɛmɛ ka teliya ka na di ninnu ma yaasa u bɛ se ka bɔ ni degun ninnu kɔnɔna na cogo min.
o de la gouvernement nana kana baara min kɛ nin ye dɛmɛ in o jara olu ye kosɛbɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko dɛmɛ kɔni Assa Bajɔlɔ ko k'o tɛna kɔ tigɛ koyi ko n'Ala sɔnna a ma n'u segira ka na Bamako u ye min ye n'o ye majɛ ye o baaraw olu na sigi sen kan minisiri ko fana ko a b'a ɲini u fɛ u k'u hakili sigi nin ko in sen fɛ ni Ala sɔnna a ma dugudenw u yɛrɛ cɛsiri ni timinanja min kɛ u ye wulikajɔ min kɛ ka se ka bɔ nin ko in kɔnɔna na ni maa ni ma to a la ko o ye taare ba ye wa ale minisiri a b'a f'u ɲɛna fana k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma u n'u hakili to u la fɛɛrɛ minnu fɔra u ye kɔlɔsiliko minnu fɔra u ye waleya minnu fɔra u ye u k'olu k'u taabolo ye nin waati in na u k'u sinsin olu kan kuma tɛ saniya u kana to nɔgɔw ale ni ji kolonw olu ka tila ka taa bana wɛrɛ bila u la bana minnu n'o bɛna na k'o juguya minisiri Radwan Ag Ali Mohamed ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin ye n'u kɔni u bɛ degun kɔnɔna na balo kalo saba balo olu na o d'u ma u ka kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ yanni labɛn tɔ bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan min ye kalo saba balo in ye u m'u kɔ don koyi u ko ko pamu u na o dɛmɛ kɛ o bɛ se ka na cogo min na guwaw minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ nin yɔrɔ in na minisiri ko ko ale nisɔndiyalen don kɛnɛ kan sabula dugudenw ale ni dugukɔnɔmaw ani ɲɛmaw u sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ fan wɛrɛ fɛ sa bulaka minnu fana bɛ yen n'u bɛ Bamakɔ yan k'olu fana ka fo min ye minisiri ye a ko k'u ye welewelemada min kɛ ko olu y'a kuma mɛn ko ale n'a tɔɲɔgɔn k'u ye bulakaw ka wulikajɔ ye dugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'u ye dɛmɛ min kɛ ko u y'o fana ye u b'u fo o la yaasa ka se k'u ka duguladenw dɛmɛ ale ka minisiri so n'o o ye Assa Bajɔlɔ ye ko olu kɔni n'u na to ɲɔgɔn bolo sa a ka service minnu bɛ yen n'olu bɛ Segu kɔnɔna na minnu fana bɛ bila kɔnɔna na olu na wulikajɔ kɛ yaasa ka dɛmɛ ta ka don ni maa ninnu ma yanni labɛn ka kɛ kura ye u ka segin ka taa ye keba gouvernement ko yanni maa min ka jɛgɛjala kɛ ka su fufa i b'a kɛ naji ye k'a d'a kɛnɛbaatɔ de ma anw minnu sigilen don fosse dingɛw da la a ye anw bila an k'an ka fossew bɔ minnu bɛ ka jiw ni ɲamaw ni fɛnw ton ka taa mɔgɔw ka daw la a ye fɛɛrɛ tigɛ olu la yan fɔlɔ kin o kin quartier o quartier yɔrɔ o yɔrɔ u ka maaw bila u yɛrɛ ka sanuya ta kɛ u taala yen fɔlɔ yaasa dugu yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min Côte d'Ivoire kaw olu ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ n'o y'u ka ambassade ye ale ye taama kɛ kunungo ka taa Sikasokaw fɛ yen ambassadeur kɔni taara sa Sikaso maabaw ale ni Sikaso jagokɛlaw ka t'olu kuma ɲɔgɔn ɲa ani k'u wele ko Côte d'Ivoire kaw fɛ yen k'u bɛna na bayɛlɛmali baara dɔ kɛ jago ta na sira fɛ u b'a fɔ min ma sa ko foire internationale min bɛ sigi industrie kunna Côte d'Ivoire kaw fɛ yen k'u nana Sikaso juraw wele u bɛ se ka taa o kɛnɛ kan cogo min baara in k'a kan ka kɛ Abidjan septembre kalo ale tile 10 min ye ambassadeur a ko k'a nana ka na o de ɲɛfɔ u ye u ka kumaw ye tali kɛ sugu in bɛna sigi cogo di maa bɛ se ka stade sɔrɔ a kɔnɔ cogo di Mali min ni Côte d'Ivoire bɛ dancɛ bɔ taali kow bɛ cogo di min ye nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min bɛ yen ko u k'o fana faamuya siraw kan fana ko a ko ma nɔgɔ ka bɔ Sikaso ka taa Abidjan ambassadeur kɔni ye layidu ta ko fɛɛrɛ ni dabalina tigɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen na di maaw ma nin tagali in senfɛ yaasa minnu b'a fɛ ka taa olu ka se ka sigi AES jamanadenw Niger Mali Burkina olu bɛ lajɛ la ko yaasa AES u ka frontière ci ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ koyi ko drapeau kelen k'u ka o fana ta duguden minnu bɛ yen n'o olu bɛ AES kɔnɔna n'u bɛ Gawokaw fɛ yen k'olu tɛ foyi ɲini jamana ninnu fɛ maaw bɛ taa ni ka segin min kɛ k'u ka o layɛ siraw la ko n'o tɛ ko sirabaw kan gendarmew polisiw zofɔrɛw maa bɛ yen k'o ye finitigi sira ninnu kan k'i bɛ dɔɔnin de di ninnu bɛɛ ma maa min ne e bɛ bɔ Bamakɔ bi k'i kunna Ɲame kan ko n'o y'a sɔrɔ passe yɛrɛ o ye 70,000 ye k'i b'a kɛ 20,000 ye sabula 10,000 kɔni i b'o di sira fɛ 50,000 yɛrɛ n'o don dumuni na ko n'i y'o jate minɛ k'o wari bɛɛ lajɛlen k'o ye pɛrɛdi ye bi ko n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ na jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye min kɛ ko sɛbɛ don u k'a fɔ frontière la mɔgɔ ninnu ye jamana saba in u ka guanw wuli u ka gɛlɛyaw wuli u ka degunw wuli n'o y'a sɔrɔ u kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hakɛ minnu kɔnɔna na jamanaden minnu ni sɛbɛn b'u bolo ni jamana saba u k'o kɛ misali ye Gawokaw ko n'olu yɛrɛ kɔni wulila k'olu bɛ taa Niger fɛn fɔlɔ min jɔrɔ b'u minɛ o ye Mali douanelakaw ani Niger douanelakaw ye
ne ka kilisi tora a sen fɛ o kabi saliba a ma se ka na ko douanier y'a minɛ k'a bɛ dédouaner de ne ko n k'o k'a t'u bolo kilisi sogo jalan hein Niger ale jamanaden minnu bɛ Gawo ani Gawoka minnu bɛ Niger olu ko ko olu kɔni kabana de guwanen don kan min bɛ fɔ Niger o kan kelen de bɛ fɔ Gawo olu ye kɔrɔbɔrɔw ye u bɛɛ lajɛlen kabila kelen maaw ye n'i ko k'i bɛ taa bɔ janaja la i bɛ taa denwuli la i bɛ taa kɔɲɔ la k'i yɛrɛ tɛ min don kɔɲɔ la i b'o de don sira fɛ ko jamanaw k'a lajɛ k'a ko ka falen Burkina bɛ minnu fana bɛ Moti olu fana ye nin kuma kelen de fɔ ko siraba yɛrɛ jɔrɔ bɛ jɔrɔ min da i kan papier b'i bolo o papier t'i bolo o n'i ye nin sira ninnu minɛ k'i bɛ masaya segin Ala ma k'a sera ten sa n'o y'a sɔrɔ AES ko in kɔni olu jamanadenw ta ye a ka fɔ nin finitigi ninnu ye ni ninnu ye Mali papier bɔ u ye Niger papier bɔ u ye Burkina papier bɔ n'a dafalen b'u bolo u k'u bila u ka tɛmɛ ɲininkali wɛrɛ foyi kana kɛ a la ko n'o kɛra ko bɛ kɛ olu ka niyɔrɔ ye AES la ko nɔn tɛ ko min bɛ ka fɔ papier kan k'a tubabukan ni tubabukan tɔw bɛɛ lajɛlen ye kelen ko wa k'a ni CEDEAO bɛɛ ye kelen falen foyi ko ma don a la bi na han n'i ye sira ninnu ta AES ko ye dugubaw kɔnɔna ye o ye faamaw ka kuma ye nka sira frontière la réalité de bɛ yen i bɛ wari bɔ walima i t'i tɛmɛ wa jamana saba in bɛɛ lajɛlen douanelakaw a n'a polisilakaw n'a tɔw k'u b'o o dakun kan hali bi Guinée waliya min kun kɛra san 2009 ni maa caman fatura la ka dadi k'ale to furancɛla fanga kunna a kiiri kun kɛra ka ban kiiri tɛmɛnen kɔfɛ sa sariyatigi olu kan k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ kiiri yɛrɛ laɲini mun kɛ n'o kun kan ka kɛ laɲini ye n'o bɛ se ka kɛ nɔminɛli ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu yɛrɛ ka kiiri kɛra Musa Dadis Kamara ale ni Tumba n'u b'a a wele ko Tumba a tɔgɔ yɛrɛ Abubakar Jakite nka u b'a wele ko Tumba ko ale yɛrɛ min ye ɲɔgɔlɔn caman bɔ kɛnɛ in kan yen ko ale min yɛrɛ kun ye maaw haw ta kosɛbɛ ko caman yɛrɛ kun ko don fɔlɔw la ko ka Tumba bila ka taa so k'a ma foyi kɛ ko nka ko in ti kɛ ten ko ɲɛmaa de bɛ dugu ɲɛmaaya de tun b'a bolo ale tun bɛ ɲɛmaaya jɔyɔrɔ de la a tigɛra da o da la n'i bɛ Dadis kɔni kan tigɛ yɔrɔ min i bɛ Tumba minɛ k'a don bɔlɔ la ye o de hukumu kɔnɔna na sa sariyatigiw olu y'a yira k'a fɔ ko min ye Tumba ye ko san 10 ka don ale fɛ Dadis o ta ye san 20 ye PV kɔni k'o ye si kaso ye ko min tɛ se ka wuli fiyewu ale bɛ fiɲɛ fɛ o ale ye duuru don fiɲɛ na ka taa a mɛnna Claude PV o tɛmɛnen kɔfɛ charge minnu bɛ yen n'o ye ka adamadenya don galama na n'o ye crime contre l'humanité ye ko maa 5 minnu bɛ yen n'olu nɔ minɛnen la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Marcel Gilavogi ye Mamadou Aliou Keita Claude PV Paul Massa Gilavogi ale ni Blaise Gumu aw ka procès na min kun ka di ne i b'a dɔn u ka morikɛ ko Foromo non Tumba ye mɔgɔw la yɛlɛ procès in na a ko k'ale bɛ ka fɛn fɔ k'ale bɛ ka i sɛmɛ Ala de la ko ka nin bɛɛ fɔ k'ale ni ninnu tɛ kelen ye ko kana ale ninnu kɔ o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu ye waleya cɛjugu ta ka se adamadenya yɛrɛ tiɲɛni ma o ye maa 3 ye olu kɔni ye surasi ɲɛmɔgɔw tun ye waleya in bɛ ka kɛ tuma min surasi jɔyɔrɔba tun b'olu bolo Musa Cɛboro ko ale kɔni ye maa fa kɛ ka gosili kɛ ka nɔ to maaw la maaw tɛ ɲinɛ min kɔ Abubakar Sidiki Jakite n'u b'a wele ko Tumba ko ale fana ta ye crime contre l'humanité ye min ye Musa Dadis ye o fana ta ye o kelen ye olu fana nɔ minɛlen don tɔ minnu bɛ yen sa ni olu tɔgɔw filɛ nin ye n'o ye Ibrahima Kamara ye Kalonzo Sese Raphael Aba Mamadou Sherif Jabi Alpha Amadou Balde n'o yɛrɛ bolilen don fana k'olu kɔni ka procédure kɔni ko o ni tɔw bɛɛ lajɛlen ta ye kelen ye wa maa tɔ minnu bɛ yen sa ni olu kɔni fatura ni olu tɔgɔw bɛ yen k'olu kɔni ko jɛna kɛ olu ma i n'a fɔ Mamadou Ba Kamara n'u b'a wele ko Toto Sambaru Jamakan olu kɔni ko jɛ kɛra olu kɔ nin ko in na n'an bɔra Guinée an bɛ taa Gambikaw fɛ yen olu ka jamana ɲɛmaa o ye Adama Barrow ye Adama Barrow a ka politiki tɔn tun bɛ lajɛ belebeleba la
lajɛ belebeleba in senfɛ sa maa min yɛrɛ kɛra sababu ye k'ale don politique la n'o ye Useni Daribo ye. Useni Daribo ye ko min ye kuma cɛjugu fosi tɛ yen Adama Barrow ma min ta ka ɲɛsin a ma a y'a lajaba k'a tɔgɔ tiɲɛ k'a lagosi ko fo bi Gambi kɔnɔna na maaw bɛ k'a fɔ ko fitiriwaleya wulila président na dɛ NPP yɛrɛ k'a ta k'a don a kɔnɔ k'a kɛ maa ye a ka se ka jamanakuntigiya sɔrɔ ko Useni de don ko nka ko ka bɔforola kuma kɛ maa min si bɛ san 75 la bi ko a y'a yɛrɛ k'a ko k'Ala k'a to a ka sa yɛrɛ k'a kana fanga fanga ma ɲi dɛ wa ko nin kɛlen don ka kɛ kumaba de ye Gambi kɔnɔna na bi kuma min ni maaw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin bɛɛ fɔ kun cɛ in fɛ sa Maroc masakɛ ale ka baarakɛyɔrɔ maaw olu ye communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ ko Faransikaw k'u jɛra n'a ye ko olu ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka boli Sahara occidental kan ko min fɔlen filɛ Faransi fɛ nin ye ko o lɛtiri kɛrɛnkɛrɛnnen ko Macron y'o ci olu ma k'a bɛnna olu Maroc ma bi a diyara u ye Algérie ale ko décision in n'o ye laɲini ye o ma bɛn ale ma ka lasigiden min bɛ Marocains Faransikaw fɛ yen a y'o wele giriba la ka na Algérie kɔni ye ban boloda pewu min ye Faransi ni Maroc ka nin waleya in ye a kɔni ma bɛn Algérie ma bi a ma bɛn u ma sini u y'u ka nisɔngoya jira a la fan bɛɛ lajɛlen na Faransi dun k'a kɛlen ka nin kɛ nin ko in na ko maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka dɛ k'a dun fana ni Maroc fana dun tun tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ ni arabu dugu fila ye ko kumana ko Macron ta bɛna kɛ fanfila wuluya ye wa n'a mago bɛ min na don min a b'o tulora kuma duman fɔ ye ka fɛn dɔ kɛ o ye yaasa ka se k'i magɛrɛ o la ko a dun ni Algérie filɛ nin kɛlɛ bɛna nin ye ko Algérie tɛ nin bila dɛ sabula min ye Algérikaw ye u ti jɛ ni min ye k'o de kɛlen filɛ nin ye nka ko min ye waleya min kɛra Maroc ani Faransi fɛ nin ye ko kɔni ka bɔ nɔgɔ ka bɔ a la bɛɛ lajɛlen ye diɲɛseleke naani tɔma n'o ye Nations Unies ye ko kɔni ma Sahara ale lakodɔn hali bi k'a fɔ ko u bɛ se ka u yɛrɛ ta ko ɲininkali tɔ min o de bɛ yen Irankaw fɛ yen Hamas ɲɛmaa n'o o ye Ismail Haniyeh k'u y'ale fa bi dɛ maa min don sa ale ye politiki ɲɛmaaba de ye san 61 bi kɔni k'u ye mugujugu ci a la Irankaw n'o ye Tehran yɛrɛ ale kɔnɔna na u y'a jira sa k'a fɔ ko maa wɛrɛ ma nin kɛ koyi ko Palestinikaw de ye nin waleya cɛjugu in ta ka ɲɛsin olu ma Jeux olympiques ale hukumu kɔnɔna na sa anw taara cogo min an laban an bɛna segin ten sabula an ka farikolo ɲɛdɔkɛlaw olu sen bɔra a la an ka nɔnikɛla kelen bɛ o bɔra a la muso min tun bɛ boxe k'an tɔgɔ la o bɔra a la ko an tɔ tora jɔn ni jɔn ye sisan sa nɔni na Aissata Jabate ale ka nɔni o ye utukalo tile 3 ye Fode Sissoko o ta ye athlétisme ye o ye utukalo tile 2 ye min ye Ismail Kulubali ye o ye taekwondo ye muso wɛrɛw bɛ yen fana k'olu fana kan ka boli kɛ i n'a fɔ Kajatu ninnu ko nin bɛɛ lajɛlen ko an ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ninnu na ko y'an kɛlen 4 na ou bien 9 ni 10 ye ko sinon kɔni ko an ka médaille sɔrɔ ko kɔni ko nin y'a nɔgɔya a balontan kɔni ta ma bali anw kɔni na judo la Marocains ka judokɛla n'o ye Abdramane Bouchati ye ale ni Israélien dɔ de tun bɛ kɛlɛ la Israélien kɔni y'ale tɛbɛ k'a ba de bɛ dasi i b'a dɔn k'a fɔ ko Jeux olympiques la n'aw tilara aw n'aw bolo ni ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn sumu a Marocains k'a ye k'ale bolo tɛ di Israélien ma judo sariya yɛrɛ la n'aw yɛlɛla a bɛ ɲɔgɔn fɔ k'a t'a fɔ fana ko n'u tun y'a fɔ ale ye k'ale ni nin de bɛ bɛn k'ale tun tɛna yɛrɛ ko ale tɛ fɛ ka nin y'a ɲɛna ko ninnu ka jamana bɛ ka min kɛ bi ko o tɛ bɛn ale ma o kɔfɛ bamurutigiw n'aw b'a fɔ olu ma ko escrime Égypte muso dɔ bɛ yen n'o o ye Nada Hafez ye ale bɛ Jeux olympiques kɛnɛ kan ye a ye Jeux olympiques éliminatoires kɛ a cilen kɔ 8e de finale la bamuru o la tulonkɛli la a ko ko yan kɔni ye tulonkɛkɛyɔrɔ da ye k'ale kɔnɔma don kalo 7 ko baasi ma bɔ a kalama kiba contrôle antidopage y'a kɔrɔ dɔn sa n'i ye fantan ye ɲɛ bɛ jɔ e de la n'i ye fantan ye e de bɛ sɛgɛn muso ko kabini ale taara maa m'ale ɲininka maa ma gɛrɛ ale la
ale bi baara min kɛ o ye muru de ye sabre a b'o de fɛn kɛ ale y'a ka faziw bɛɛ kɛ a cilen a ko k'ale tɛ se ka taa n'ale ma nin fɔ dɛ ko nin kɔrɔ ko sɛbɛ dɔ tɛ ko in na fiyewu ko wa k'ale lajɔlen don ko de y'a kalo 7 ye égyptienne don farikolo ɲɛnajɛ ko taa na sira la hali bi Maroc Coupe d'Afrique o ballontanw Mozambique ale kan ka na Mali la yan septembre kalo tile 6 a ballontan min kɛ 26 mars la o ye première journée filanan sa Mali ale ni Eswatini an n'o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ septembre kalo tile 10 o fana bɛ taa Afrique du Sud kaw fɛ yen ko nin kɔni nin dulatan ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnw kan ka kɛ min ye aigliw ye ko fɛrɛ ka tigɛ aigliw ka ko la ko sinon k'a ko gɛlɛyalen don n'an seginna ka na yan an bɛ taa Kayikaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso 10 n'o ye dugudenw ka dɔgɔtɔrɔsow ye ko olu kɔni sera ka dilan ka ɲɛ kosɛbɛ ka minɛnw bila olu kɔnɔna na sefa wari miliyɔn 30 kɔ ko o de donna minɛn na ka don olu kɔnɔna na minɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ minɛnw na dɔgɔtɔrɔso ninnu yɛrɛ mago bɛ minɛn minnu na musojugu minɛnw bɛ u la ka taa se baara tɔw bɛɛ lajɛlen ma Burɛmukaw fɛ yen bin kɛra mɔgɔ dɔw kan olu kɔni tun taatɔ don dɔgɔjɔ la kunungo u bɔtɔ dɔgɔjɔyɔrɔ sa yɛrɛ k'a fɔ ko jɛkulu marifatigi dɔw lakodɔnbali dɔw o yɛrɛ tɛ nin ye yɛrɛ ko ninnu ye bingalikɛlaw de ye u ye jan de d'aw ɲɛ k'u bolo wari bɛ minɛ o la k'u ye sofɛrikɛ de gosi ni muru ye ko k'o fan bɛ tigɛ tigɛ o kɔni o banalen u y'o ta ka na n'o ye Burɛmu ale dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruya la kibaruya min ouais ale an balimamuso dɔ bɛ yen ale ka témoignage fana b'an bolo ko an bɛɛ lajɛlen ka hakili to Mali la an ka jɛ ka o fana lamɛn yanni an ka babu kuncɛ. Bonjour à tout le monde, bonjour à tous les Maliens, bonjour à tous les Maliens du monde entier. Je me nomme Madame Traoré Fatoumata Traoré. Salam alaikum, Maliendem Beladjali. Aujourd'hui, ma vidéo s'adresse aux apatrides. Au beba do armée be baramina. Kanga intégrité territoriale di ama. Kanga yerema horonya di ama. Nous donner le respect qui nous a échappé depuis des décennies. Qu'est-ce qu'on voit aujourd'hui? Des apatrides qui partagent des vidéos qui sont là à dénigrer l'armée, des vidéos qui sont là à dénigrer le peuple malien. Je demande à tout le monde, Moko, qu'il soit malien ou pas malien, qui va partager des vidéos montrant nos soldats dans des difficultés, montrant nos soldats qui sont attachés, montrant les femmes dans des postures vraiment pas bien à voir, à you bloquer. Signalez-les sur Facebook, signalez leur compte, parce que ça, c'est être méchant. C'est pire qu'être un apatride, c'est être méchant. Tu peux ne pas aimer quelqu'un, tu peux ne pas aimer une partie, tu peux ne pas aimer ceux qui dirigent le Mali aujourd'hui, tu peux ne pas aimer ceux qui n'aiment pas le Mali, mais tu ne peux pas t'asseoir et tu vas dire que les gens qui sont en train de se tuer pour toi, tu vas être content parce que eux, ils ont des petits problèmes. L'armée va réussir, l'armée malienne, on a confiance en notre armée. On a armée en taillé, ce sont des gens qui se tuent jour et nuit pour nous. Pour un peuple, un but, une foi. Donc si vous êtes apatride, laissez nos femmes en paix. Allez-y faire vos trucs, loin des vidéos de nos femmes. Allez-y montrer que vous n'aimez pas le Mali, loin des Maliens, loin des vrais patriotes. Bloquez-les, bloquez ces personnes. Signalez leur compte sur Facebook, signalez-les sur WhatsApp, signalez-les sur TikTok, signalez leur compte partout pour que leur compte soit banni. Même si tu es apatride, il y a des limites. Haliniti faso fait dambala. Haliniti faso fait dambala. Haliniti faso fait dambala. Ça a des limites. Respectez nos femmes. Respectez nos forces de l'ordre. Ils sont là à se battre pour nous. Et beka fo Mali kadi eye. Malion beka feyoro dola. Et tu es là, tu es content. Ni Mali te tukuni dugubi bolo. Tu vas te battre pour quoi? Ni Mali tibolo. Et pour votre armée, l'armée prend de l'ascendant. Assimi Yafo,
Mali territoire, en bas ta face centime fada, en bas ta. On est en train d'attaquer personne. On est en train de prendre ce qui nous appartient. Rendez à César ce qui appartient à César. Et notre ministre Diop l'a dit. Même si on doit se rallier au diable pour que le Mali soit indépendant, croyez-nous, on va se rallier au diable pour l'intégrité territoriale du Mali. Pour un peuple, un but, une foi. Le Mali sera libre. Le Mali sera indépendant. Ok? Donc si vous avez des différends avec telle personne, réglez ça loin de nos femmes. Réglez ça très loin de nos femmes. Ce sont des gens qui ont des familles. Ou ka famille to ekata Mali défend. Kolou y posture dans la cowboy bla. Non, on ne va pas l'accepter. En t'a accepté. Malien de un messager de California. Moko moko kabeka anga sura sous bla, anga sura sous teke sirile, anga sura sous be mal position posture colondola. Are you bloqué? Are you bloqué? Are you bloqué? Are you signalé? Are you bloqué? Parce que ça c'est de la méchanceté. Ça c'est de la méchanceté gratuite. Anga fama ou amba uko, ala ba uko kira ba uko. Obe yere wolo kele de la. Obe khoron kele de la. Ote gawolo kele la. On est derrière vous. Qu'Allah vous garde. Qu'Allah vous préserve. Allah katana ou nyumayi. Allah ka segena ou nyumayi. Mounou bana Allah ka kinula. Merci pour le service rendu à la nation. Allah ka dauro soumaya. Allah ka ko soumaya. Merci pour le Mali. Salam alaikum. Awa, Traoré muso arabi fo ki warimando. Ni me dan segi anga ulada na kibare ola. Amara nu keta ki fo ki bajalo ki fo ki warimando. Allah ka sini irana na Allah sunama nege kanyo kononto. Saraba ona ke conseil des ministres sini ni Allah na kira sonama. Allah ka dugun manja Allah ka nga jamana kisi Allah ka nga jamana tanga shini kenani labangun ma Allah ka dambe ma Allah ka fajiri ke angarsige.